ñininka ko sungalo na to fune wakati be sungalo kola sosoli bala mogo donto sungalo la sosoli bala boto sosoli bala bon mali ba soro commission ba mbolo mogo groupe do be ku be kalo ñini bo ba soro jamana were wo be ulu be saudiya de nofe yala ni saudiya ye kalo ye jamana were munun be saudiya nofe usunna mogo munun be ya ulu fana be se ka su ulu nofe wa ube ebe konko misali la ulu be saudiya de laje e ko ye maliyende ne be malika kalo yeli de kono obe chogodi o shawul silabun temiya kuma nan ninka ikhtilafu limatali ako kalo ye yoro te kelenye ako shikato laire buntemi ako kalo ye mogo jamana ka kalo yo yero te kelenye jamana do be ani jamana do be nunu be kalo ye yoro me na be kalo yo yero me ikhtilafu limatali ako donendo ute kelenye ako ni nyem masaila min fana ye depuis shebaw tilela ni masaila donna dina kono buna bas ka hadisa salenyo kurayb ka hadisa kurayb kalo jora ala sungalo jora alela sami o yasuru mawiya o de masake abe sami sungalo jora ka kurayb to sami jumade mawiya nunu sami ulu ye kalo ye usuna kalo laba kurayb na madina ayasuru ja madina ka ufana ewa minye sibiri ye ulu ye kalo ye odela ulu ye sunta odela tuma kurayb na madina samin kauka bi sabad dafara ako buna basima ko kalo yera sami sungalo jora kaneto sami de kalo yera mawiya yere yaye aye mugo nyamure sunna bi sabab fana dafara buna baso ko ay am fana yaye sibiri de samin kaw yaye min na ulube konte odela am fana yaye min nan banka bi sabade kono hakka jamarna rasulullah sumu li uriyati waftiru li uriyati kide nyamra ni ne kide ko aye sunna ye sungalo ye aye mi na ye sa ewa mini kalo na yo ya ye mi awunye yeli ke ewa kalo ye jate mi nambo deta onni nya hadisa da be muslimu kono buna bas ya yira kurayb ma wiya nunu ya aye jate mi na ulube konto ka jate de ka ulu fana ya ye jate mi na ulube konto de ka ako chide nya nyamra ni ninde sumu li uriyati wafturu li uriyati depuis buna bas nunu ke sebo ye tilela nimbe wala ako shawul silabun temiya ko ako ewa kalo yoro kalo ye yoro te kelenya wala ninna jamana mo ibe jamana minna ibe konte wulu de ibe jamana minna nu ulu ye kalo ye ko kalo yera sungalo yera be ka susu unofe nu ko fana mini kalo fana yera be ka salli unofe ibe jamana minna ibe konte wulu de la ite konte ka fo ni sauda ya ankake ebe jamana minna ibe konte odela Sheikh Albani ale bafo ka fo kalo ye kalo kelende na yera doro aye jinya be wajabiya be kasu me aye hadisa wore fo ako mogo ko janto hadisa la de aka kitabu kono tamamul minna ani silsilatu hadisi sahiha akumana okono ako mogo ko janto ko dola ni be jamana min kono ale koni bolo kalo ye kalo kelende na yera jinya fangofa sunye be wajibiya me hadisa dobe mogo ko kolosi asawm yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ni hadisa be turmiji kuna den salen ako ciden ko isu ibe jama minna nu sunna dommi su nu minna immi nu yukalla ya kantige dommi kala ya kantige donc ko mo ko ni hadisa korosi hari nan ko kalo ye kalo kelende na yera ye be wajibe ebe jama minna be konto de ako kani to jamana la kuibe su jamana were nofe kanni hadisa toy asawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaru wal adha yawma tudahun ebe jama minna nu sunna isu nu minna immi nu yu kala ya kantige kala ya kantige ikana boy ka jamala
abe Abdullah ibn Mas'ud ka asirun nati ako Abdullah ibn Mas'ud ciden tilela minna salli be qasari de Abubakar tilela minna salli be qasari de Umaru tilela minna salli be qasari de Usmana tile kun folo aye salli qasari me allaba aye salli dafa minna salli fana illa sara yu dafa tumami o fora Abdullah ibn Mas'ud ye ako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mana Abdullah ibn Mas'ud ya jate mana Usmana yemmin ka yemma sifake cide nya qasari de Abubakar ya qasari de Umar ya qasari alay yere ka kun watile kun fala ya qasari alay nana o dafa me salli wakati sele ndro ayle yere sallira Usmana nofe kanani salla nofe Abdullah ibn Mas'ud ko Abdullah ibn Mas'ud e bora ka fo sisa ko Usmana yemmin fo min ke ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un me sisa e fule ka salla nofe kanani salla ko al khilafu sarru ako silamo ka nyogon soso e ko jugude shagal bani ko mo ko janto ni al khilafu sar al khilaf sar silamo ka nyogon soso ko jugude do wala ambe kuma sahale min fo mo ye lezina daima libusi lima tuma min fana sigirani masayila ka wuye boda ke minye mo min be jamana min kono toy ka jamana e wa famaw no ka dina nyemo ko nu ye sungalo sabati ko be ka su unofe nu ye salli kalo sabati ko be ka salli unofe al hal boda ye ninde ni masala ila doni ki bago sigira ye boda min soro ni masala la ni nyo ni o boda bune semino fana ben ni ko kelende ka ako yala sisa misalet nu ko kalo ye kalo kelenge na ye rajnya yoro yorambe kasu tilete tile kelenge men ni saudiya ya kasuntiga be soro la gasarala ibe segi suntiga ako tile kelende ambora nyogon koro tile la chogome ako ambe sega bo nyogon koro kalo fana lo chogola ke ako yesiga ni ewa fajiri kene tira saudiya wuluru yere mina ebe sula ya amba ko fana ki yere mina dugu jera iboro wa ko pasige dugu jera saudiya fajiri kelenta tile kelenta nan bora nyogon koro ola chogome ko mun nakalo fana lante bo nyogon koro wala ambe min fo jamae mo ko hakli soro ni ko sugula nunu nye jama ko de ka soro mo munun be bamba ka sosolini mankan mulin ni ko sugu nofe ko min nye mo kelen ko ye ni wajibi do ale yere kunka dina la tesu ko kere me abayi a cesiri nin jama ko nunu de da dro ka fitina ni mankaw ni ewa silama fara dro ka soro ko munun nye mo kelen ko ye nu wajibi len ba a yere kunde ka yere min wala ta yere min wala yere donc an kan nin kolosi an be jama mina ni mali be benna la sisa afamau ani adina ko be munu boro nu be benna ka sisa ko ni saudiya sunan be kaso an be su a worudu bu bolan be su ko mi ewa jamana to yu ta ke chokomi ni jamana de benna la ni saudiya ko ni kalo ya abe kaso sungalo ya be kaso an be su ke parce que jamana de yake kalo ya nyamran be su no fe ni jamana in benna ka fana ni saudiya ye salli kalo ye usallira be ka salli ambe salli donc on ko sugu toy ka jamana ko fe nu ko anyere be kalo nyini na nyaaye akasu to u ka jamala nu ye kalo ye nu ko aye so akasu nu ko u ye kalo ye ko aye salli na ka jamana mu ko fana be ka tugu an ka tugu saudiya ko nu ya ye dro an kasu nu ye salli an ka salli o be fana dagaraw donc an ka jamana ya ira commission bu bolo nyini baga bu bolo an ka famo be bon nu ko sungalo yera be kasu nu ko kalo yera be kasali nunun te mo kelen ko ye mo ko janton were la mo ko janto yere non ko adde anyona della ka ke saudiya arjo soya annoshe mahkamatul uliya wode be ka kalo kola aya noshe ko kalo maye sungalo maye uka ewa adugse je dafa ka sungalo dafa bisaba ko fe bebe sunta doko ko ale dara ko maroko nunu ko ale ya arjo solla me ko kalo jora wulu ye sungalo ye ko ale sunna ayelle gina dayma nyini ko ikana nyona kere ikana nyona ke be jamana minna to ka jamana ko nu ye kalo ye ikasu nu ye ko salli ka salli me e kana damana bo jamana kono ku be tugu jamana wore ko al khilafu saru bo nigere unde laka lejina daima nyinin ka ko min kalon ko yi ko an ka kalo munun ba fo ku nu yaye ko fini tigu ni feun fa shigu ni feun de do
o ko ni jamana de ye kalo sabati ko kalo do be kasu e ma su fasirin kama e sunna de jamana ya ke kalo ye ni jamana ko be ka salli e ka salli fasirin ka salli e ma salli ni fasirin ye jamana ya ke salli e sallira o de kama na kera junubu min ni qataw min ye munun be kalo ko la ni fama munun nya nyamara junubu na qataw be wulu de ka mais o ko ni be ye population de dorobe jama de kono ala ka hakkiman dama donc mo kan nin ko sugo famu donc nonu nya jama ko de mo kelen ko te har burusula munun ba ko fo ne nya kaye nonu ye kan gele yawde ni dictateria dinala ani jamana kono sariyate ni ne nonu na nyu ona ke saudi ay bori kala mo yulla se fama ita sem flaw ko be ki damana mo ye ka bo jamala ko fo ne yirenya e ye jonye ni eko e yirenya ni ne fana ko nete daye fana la fo ne yirenya do sallibe ke jamana kono dongo de teke salle fo kata sanyele ma alaka hakkiman dama kanuna nyu ona famu dama bon ko comme tarawihi ko iba soro ni sungalo be sabati kalo no ba nyina be sabati iba soro 9h 21h 22h bo iba soro jama charla aye safo sali jama sarla bo ni kibariya nana tarawihi ko abe nyogon wole kana misiri de la ube beki ta salli ka sokono bo tarawihi min fule ninye sunna de do ni kibariya bena wakati min na ya soro mugo charla 22h na nyogonaw ni kibariya sera e madro e be se ka min salli nafila la e ka ki ka sokono nafila ko de ninye e be se ka min salli i ka sokono i ka nafila la i bo salli adugu se be jama be nyogon soro misiri la bon ko ngania tali sunganiali kuma fula de bala do ko dongo do ika sungania de do ko ayi ni e kalo kunfolo ni ya anganya be kalo besu darurama suintiga ibolo ko o wasara ko juman sahalen do nina tiala don ke ka kuma fula de bala do ko ni ya ngania kalo kunfolo dorabi ngania la ka sungalo besu hari ni dongo do ni ngania mata ko ngania kele ngosara fonna ya soro tama ye sunti ga ibolo ube bana ye sunti ga ibolo wala ibe ngania kura me har odo Sheikh Sal Fawzan nya ka kasati do tele sarasa ya beke fatawa shiyam aya beke sun fatawa de ka ale ko fo dongo do ika ngania de fo dongo do ni ngania kaso me ako ngania te fengore koy ni hada made ni eye ewa suntiga abe eka hakala be nganyala yi ka suguru dila kaba e isira ni sunye o de nganya nyu nanente fe ngoreo dongodo ibe sini suguri du minyere ibe suguri labbe minare nabi konode kombe sude o de nganya bo koy ka koli o koli ibe se ka nganya ka janaba koli faraka harni janaba tila ayi otika koli simple iboko janaba koli de ni janaba bila de ibo koli nganya idusukun kono koli nganya ni janaba idusukun kono har weri data fore iba nganya janaba koli nganya idusukun ne kono kako men ni janaba tila ibe koli simple de ke har ni ma janaba nganya ka faraka bon ko do ko duba nunun konona muso ka hijabu ko duba nunun konona nan o ambe ala de ambe nyanama ya chogo mi ala ka boda kanye an kan nyanama ya chogo la nyanama ya chogo mi ni qur'ana ni sunna bebe ala fahamu salafu salih ambe ala de ala ko no ya jamana ni o duba ko min fule ni nyemunun ba kono sani ka boda surala muso ni be duba kono wali chewbe ka jumara mite hijabu be kadire
abe kare ika hijabu de do wali cew kani farkolo ye ni ce kelembe yoromi donc ibika hijabu bu kam masriye mais ni duye duba de cew be wali cew de do ka jumara mute a wajibilen do ika hijabu de ka kila iki farkolo bere datu kaniye mo bo fo ko aka gele na mo aka gele degumba bala ka gele mais hada made ika jiya degun ni jiya gele ya ta kawsal la gara gele ya kiso degun degu be jiya la dina kele kamade dina mafutarali kama degun degu bala gele ya bala ika sabalo koroko munyu ko ku kota o kawsal la gara gele ya kiso ngodi yato tumame jahadula munu mata tabuka kele na ko tileka kala ala ye ko ciden ka mun fuya ko qul naru jahannama saddu harra law kanu yafqahuna ako nulu mata jahadula nulu ko tileka kala de kulu te saka jahadula fuye ko jahannaba tasuma ka kala nin tilenye na ya soro famu bula uteto jahadu ko fe ni tileka kala ya jahannaba ka kala ka temin tileka wala la gara degun ka bo ka temin degun ka ni mo ni ala soso seral ala soso ni no o sera ala malagara degun mun bela geleya min bola o ka gele ka temin geleya inga wala mbi ala deli muso munum bara ala ka sabali duma ala ka limana duma ala ka alanya siranya duma degun min ben nin ko sugu ko o degun ta akawsa lagara degun aha ha bon ko muso munu ni ebe muso were kundigi abe jabeda ushewu ni bolo fanala ebe jabeda de ke e bado wakati dole be muso mini be jabeda sen na bolona ana be boda ta sutura obe chogodi junubute eka e ma jabeda la kwa kata ira wali chawla e ma jabeda sen na kwa kata abona kata ira wali chawla nin dagara ayede akake acheye adagara e fana ikaka ala ni alede bora na ya ma sutura junuba alede la nin junubute ela ko dogotoro bon nunu na ɲɔgɔnna min dilolen bɛ gouvernement baaraw le da ani dɔgɔtɔrɔw ka baara o jaabili ka gɛlɛ parce que sariyaw do n'i bɛ nunu jaabi fo a ɲɛmaya bɛ minnu bolo i n'u ka sigi ka sariya nunu fɔ ye de ni min b'a la ni min t'a la i k'o dɔn ni n ye min ɲininka ko i b'a sɔrɔ jamana ka furuba dɔgɔtɔrɔso dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara kɛ jamana de b'u sara bon i b'a sɔrɔ gise bɛ kɛnɛma e bɛ tike sara min bɛ taa gouvernement ka kɛsi la mais n'i nana dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na n'a bɛ lajɛ ale fana ka lajɛli sara a b'o da i ka i b'o fana sara de ko o bɛ cogo di bon a bɛ hatagɛ n'i bɛ ninnu fatawa kɛ i k'a dɔn est ce que u bɛ min kɛ nin ye a dagalen dɔ de y'u ye sariya la wa u b'a dagalen t'u ye gouvernement yɛrɛ de ye nin ladaga u ye wa u bɛ gouvernement ma nin ladaga a bɛ hatagɛ ka ninnu bɛɛ de dɔn nin ko sugu la sani i k'u jaabi an kɔni bɛ kɔrɔbali min fɔ n'a y'a sɔrɔ jamana de ye dɔgɔtɔrɔso dɔ kuruba dɔgɔtɔrɔso a ye dɔgɔtɔrɔ bila ye mɔgɔ mɔgɔ nana aw b'a lajɛ fu de ne de b'aw sara u ye min tike min ta dɔrɔn o de bɛ taa gouvernement ka kɛsi la o de y'a ka lajɛli fɛn ye n'a nana e dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ma a bɛ jamana ka sariya kɔnɔ e b'a lajɛ fu de gouvernement de bɛ e sara mais e bɛ banabagatɔ lajɛ fu de olu ka sara lajɛli sara ye mun ye u bɛ tike min ta n'a y'a sɔrɔ nin de bɛ sariya kɔnɔ a tɛ daga e ka dɔgɔtɔrɔ ka jamana lajɛli fɛn min la n'a y'a sɔrɔ nin de bɛ sariya kɔnɔ gouvernement y'a yira de aw bɛ sara de ne ya aw ta ne b'a aw sara de
ni min nana dɔgɔtɔrɔso la a bɛ ticket sara o de y'a ka lajɛli fɛn ye o bɛ taa gouvernement ka caisse la mais e dɔgɔtɔrɔ ta ye mun ye e ka lajɛ dɔrɔn bana min b'a la i k'a ka furaw d'a ma lajɛli sara wɛrɛ a t'a di e ma ni o de bɛ sariya kɔnɔ a tɛ daga dɔgɔtɔrɔ ka lajɛli sara wɛrɛ minɛ a yɛrɛ ye o ye de ne ye nin gɔrɔbali de kɛ nin ye a tɛ komi n ye kiiri kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la ou bien dɔgɔtɔrɔ kelen kan n ye silamɛya sariya gɔrɔbali de fɔ nin ye n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow kiiri bɛ nin cogo de la a kiiri ye nin de n'a y'a sɔrɔ a tɛ nin cogo la fana a bɛ mali ta la de a bɛ gouvernement bolo de ticket bɛ sara dɛ mais dɔgɔtɔrɔ min b'i lajɛ fana a sariyalen dɔw bolo i k'o fana sara da i k'a ka lajɛli sara d'a ma de o y'a damana ko de bon ko dɔw fana bɛ dɔnbolo d'o ma nin bɛɛ bɛ kiiri kelen de kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ gouvernement de b'u sara dɔgɔtɔrɔw sara u ka baara kɛ mɔgɔw ye nin bɛɛ bɛ ko kelen de kɔnɔ an y'aw de fɔ an ka jamana ta an tɛ se ka kiiri tigɛ o kan dɛ parce que an t'a ɲɛdɔn an bɛ kiiri tigɛ dɔɔninkɛbaaw ye gɔrɔbali minnu fɔ dɛ n'a y'a sɔrɔ jamana de bɛ dɔgɔtɔrɔw sara banabagatɔ min bɛ aw ka dɔrɔn gouvernement de b'aw sara aw y'o furakɛ fu de hadaya li umalu khuludu ciden ko jamana ka baarakɛla minnu gouvernement y'aw ta a bɛ sara dɛ kado min bɛ di aw ma ciden ko kululu de don maana ni yɛrɛ y'a dɔn e ye jamana ye e ta baara de kama i ka baara kɛ mɔgɔw ye fu dɛ mais ni mɔgɔw nana nin b'a dɔn aw y'a kɛ laada ni dɔnbolo de ma di e ma i t'a baara kɛ ka ɲɛ ou bien i t'ale ka baara kɛ yɛrɛ ou bien i b'a ka baara retardé fo a ka dɔnbolo de d'i ma nin bɛ komi suuro fɛ de hadaya li umalu kululu ciden ko jamana ka baarakɛlaw bɛ kado mun minɛ a bɛ kululu de minɛ ni kado dir'i ma pour i ka se ka ale ka baara kɛ ka ɲɛ ou bien n'a yɛrɛ y'a dɔn ni kado de ma di e ma e t'a ka baara kɛ ninnu ye kululu de ninnu bɛ komi recevoir de suuro fɛ de fo ni mɔgɔ min y'i sɔn dɔɔninkɛbaaw ko ni mɔgɔ min y'i sɔn e ka balimasuru dɔ de ye nin ye ka to depuis e ma don dɔgɔtɔrɔya la kado di bɛ i n'a cɛ dɛ ou bien e ka terikɛ dɔ de ye nin ye depuis e ma don dɔgɔtɔrɔya la kado di bɛ i n'o cɛ u n'a ɲɔgɔnnaw ka kado baasi t'a la mais kado dir'i ma i ka baara in de kɛli kama i fana bɛ sara gouvernement fɛ de ko i ka baara in kɛ fu o ye kululu ye bon ko n'i ka muso n'i ko a ka hijabu ta siranna ye a ye hijabu a bɛ baraji sɔrɔ parce que silamɛya sariya hadu nana mun na kow dɔ bɛ yen mɔgɔw b'u to yen diinɛ kɔnɔ ni silamɛya sariya bɛ yen ni i ye suɲɛli kɛ dɔrɔn i bolo bɛ tigɛ n'i ye jɛnɛya kɛ seerew sabatira kɛ i bɛ fara kɛrɛw o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ jɛnɛya to yen bolotigɛ bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ suɲɛli to yen donc n'a ye hari hijabu ta ni e de sababu ye mais a ye hijabu min don ka farikolo sutura a b'o baraji sɔrɔ subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ɲininka ko sunkalo natɔ filɛ wagati bɛɛ sunkalo ko la sɔsɔli b'a la mɔgɔw dontɔ sunkalo la sɔsɔli b'a la u bɔtɔ sɔsɔli b'a la bon mali i b'a sɔrɔ commission b'an bolo mɔgɔw groupe dɔ bɛ yen k'u bɛ kalo ɲini bon i b'a sɔrɔ jamana wɛrɛw bɛ yen olu bɛ saudiya de nɔfɛ yala ni saudiya ye kalo ye jamana wɛrɛ minnu bɛ saudiya nɔfɛ u sunna mɔgɔ minnu bɛ yan olu fana bɛ se ka su olu nɔfɛ wa ou bien e bɛ kɔnkɔ misali la olu bɛ saudiya de lajɛ e ko ye maliyɛn de ne bɛ mali ka kalo yeli de kɔnɔ o bɛ cogo di o Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah kumana nin ka ikhtilaful matali a ko kalo ye yɔrɔw tɛ kelen ye a ko sika t'o la yɛrɛ Ibn Taymiyyah ko kalo ye mɔgɔ jamanaw ka kalo yɛrɛw tɛ kelen ye jamanaw dɔ bɛ yen ani jamanaw dɔ bɛ yen ninnu bɛ kalo ye yɔrɔ min an'aw bɛ kalo ye yɔrɔ min ikhtilaful matali a ko dɔnnen don o tɛ kelen ye a ko nin ye masayila min fana ye depuis sɛbaw tile la nin masayila dɔnna diinɛ kɔnɔ Ibn Abbas ka hadisa sahalen ye Ummu Kurayb ka hadisa Ummu Kurayb kalo jɔra a la sunkalo jɔra ale la sami
o y'a sɔrɔ mawiya o de ye masakɛ a bɛ sami sunkalo jɔra ka kureibu to sami juma de mawiya ninnu sami olu ye kalo ye u sunna kalo laban kureibu nana madina a y'a sɔrɔ ja madinankaw fana ewa min ye sibiri ye olu ye kalo ye o de la olu ye sunta o de la tuma kureibu nana madina saminkaw ka 30 dafara a ko buna basi ma ko kalo yera sami sunkalo jɔra ka ne to sami de kalo yera mawiya yɛrɛ y'a ye a ye mɔgɔ ɲamariya sunna 30 fana dafara buna basi ko ayi anw fana y'a ye sibiri de saminkaw y'a ye min na olu bɛ kontew de la an fana y'a ye min na an b'an ka 30 de kɔnɔ hakaja marina rasulullah sumu li uriyati waftiru li uriyati ciden ɲa ɲamarani ne ciden ko a ye sunna ye sunkalo ye a ye min n'a ye ewa mini kalo n'a y'o ye a ye min anw ye yeli kɛ kalo ye jate min an b'o de ta ko nin ye hadisa da bɛ muslimu kɔnɔ buna basi y'a yira kureibu ma mawiya ninnu y'a ye jate min olu bɛ kontew ka jate de kan olu fana y'a ye jate min olu bɛ kontew de kan a ko ciden ɲa ɲamarani nin de sumu li uriyati wafturu li uriyati depuis buna basa ninnu kɛ sɛbɛw tile la nin bɛɛ wala a ko sheikhul islam ibn taymiya ko a ko kalo ye yɔrɔ tɛ kelen ye wala nin na jamana mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ jamana min na i bɛ konte olu de la i bɛ jamana min na nu olu ye kalo ye ko kalo yera sunkalo yera bɛɛ ka susu u nɔfɛ n'u ko fana mini kalo fana yera bɛɛ ka salli u nɔfɛ i bɛ jamana min na i bɛ konte olu de la i tɛ konte k'a fɔ ni sawuda ye an k'a kɛ e bɛ jamana min na i bɛ konte o de la Sheikh Albani ale b'a fɔ k'a fɔ kalo ye kalo kelen de n'a yera dɔrɔn a ye diɲɛ bɛɛ wajibiya bɛɛ ka so mais a ye hadisa wɛrɛ fɔ a ko mɔgɔw ko janto hadisa la dɛ a ka kitabu kɔnɔ tamamul minna ani silsilatu hadisi sahiha a kumana o kɔnɔ a ko mɔgɔw ko janto ko dɔ la n'i bɛ jamana min kɔnɔ ale kɔni bolo kalo ye kalo kelen de n'a yera diɲɛ fan o fan su ye bɛɛ wajibiya mais hadisaw dɔw bɛ mɔgɔ ko kɔlɔsi asawm yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ni hadisa bɛ turmiji kuna da salen a ko ciden ko i bɛ jama min na n'u sunna don min sun n'u min na i min n'u y'u ka lahiya kantigɛ don min i ka lahiya kantigɛ donc a ko mɔgɔw ka ni hadisa kɔlɔsi hari n'an ko kalo ye kalo kelen de n'a yera a ye bɛɛ wajibi e bɛ jama min na e bɛ kontew de la a ko e kan'i to jamana la ko i bɛ su jamana wɛrɛ nɔfɛ ka ni hadisa to ye asawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaru wal adha yawma tudahuna e bɛ jama min na n'u sunna i su n'u min na i min n'u y'u ka lahiyaw kantigɛ i ka lahiya kantigɛ i kana bɔ i ka jama la a bɛ Abdullah ibn Mas'ud ka asiru nati a ko Abdullah ibn Mas'ud ciden tile la minna salli bɛ kasari de Abubakar tile la minna salli bɛ kasari de Umaru tile la minna salli bɛ kasari de Usmana tile kun fɔlɔ a ye salli kasari mais a laban a ye salli dafa minna salli fana lasara y'u dafa tuma min o fɔra Abdullah ibn Mas'ud ye a ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maana Abdullah ibn Mas'ud y'a jate minɛ Usmana ye min kɛ ye masiba kɛ ciden y'a kasari de Abubakar y'a kasari de Umaru y'a kasari de ale yɛrɛ ka tile kun fɔlɔ y'a kasari ale nana o dafa mais salli wagati selen dɔrɔn ale yɛrɛ sallira Usmana nɔfɛ ka naani salla nɔfɛ Abdullah ibn Mas'ud o ko ma Abdullah ibn Mas'ud e bɔra k'a fɔ sisan ko Usmana ye min fɔ min kɛ e ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mais sisan e filɛ ka salla nɔfɛ ka naani salla ko al-khilafu sarru a ko silamɛw ka ɲɔgɔn sɔsɔ ye kojugu de Sheikh Albani ko mɔgɔw k'u janto nin dɛ al-khilafu sarru silamɛw ka ɲɔgɔn sɔsɔ kojugu de don wala an bɛ kuma sahalen min fɔ mɔgɔw ye lezina da'ima libusi lima tuma min fana sigira nin masayila kan u ye bɔda kɛ min ye mɔgɔ min bɛ jamana min kɔnɔ to i ka jamana faamaw n'u ka diina ɲɛmaw kɔ n'u ye sunkalo sabati ko bɛɛ ka su u nɔfɛ
nu ye salli kalo sabati ko be ka salli unno fe al hal boda ye ninde nim masala yala doni ki bago sigira ye boda min soro nim masala la ni nyo nim o boda bunu semino fana ben nim ko kelende ka ako yala sisa misale nu ko kalo ye kalo kelenge na yera jinya yoro yorambe kasu tilete tile kelenge min ni saudiya ya kasuntiga be soro la gasarala ibe segi suntiga ako tile kelende ambora nyogon koro tile la chogome ako ambe sega bo nyogon koro kalo fana lo chogola ke ako yesiga ni ewa fajiri kene chira saudiya wuluru yere mina ebe sula ya amba fo fana ki yere mina dugu jera iborowa ko pasige dugu jera saudiya fajiri kelenta tile kelenta nambora nyogon koro ola chogome ko mun nakalo fana lante bo nyogon koro wala ambe min fo jama e mo ka hakili soro ni ko sugula nunu nye jama kode ka soro mo munun be bamba ka sosolini mankan nguli ni ko sugu nofe ko mi nye mo kelen ko ye ni wajibiro ale yere kunka dina la tesu ko kere me abayi a cesiri ni jama ko nunu ne dro ka fitina ni mankaw ni ewa silama fara dro ka soro ko munun nye mo kelen ko ye nu wajibilen ba a yere kunde ka yere minawla ta yere minawla yere donc an kan nin kolosi an be jama mina ni mali be benna la sisa afamaw ani adina ko be munun boro nu be benna ka sisa ko ni saudiya sunan be kaso an be su a worudu bu bolan be su ko mi ewa jamana to yu ta ke chokomi ni jamana de benna la ni saudiya ko ni kalo ya abe kaso sungalo ya be kaso an be su ke parce que jamana de yake kalo ya nyamra an be su no fe ni jamana in benna ka fana ni saudiya ye salli kalo ye usallira be ka salli ambe salli donc on ko sugo toy ka jamana ko fe nu ko anyere be kalo nyini na nyaaye akasu to u ka jamala nu ye kalo ye nu ko aye so akasu nu ko u ye kalo ye ko aye salli na ka jamana mu ko fana be ka tugu an ka tugu saudiya ko nu ya ye dro an kasu nu ye salli an ka salli o be fana dagaraw donc an ka jamana ya ira commission bu bolo nyini baga bu bolo an ka famo be bon nu ko sungalo yera be kasu nu ko kalo yera be kasali nunun te mo kelen ko ye mo ko janton were la mo ko janton were non ko adde anyona della ka ke saudiya arjo soya anose mahkamatul uliya wode be ka kalo kola aya nose ko kalo maye sungalo maye uka ewa adugse je dafa ka sungalo dafa bisaba ko fe bebe sunta doko ko ale dara ko maroko nunu ko ale ya arjo solla me ko kalo jora wulu ye sungalo ye ko ale sunna ayelle gina dayma nyine ko ikana nyona kere ikana nyona ke be jamana minna to ka jamana ko nu ye kalo ye ikasu nu ye ko salli ka salli me e kana damana bo jamana kono ku be tugu jamana wore ko al khilafu saru bo nigere unde laka lejina daima nyininka ko min kalon ko yi ko an ka kalo munum ba fo kunu yaye ko fini tigu ni feun fashigu ni feun de do o ko ni jamana de ye kalo sabati ko kalo do be kasu e masu fasirin kama e sunna de jamana yake kalo ni jamana ko be ka salli e ka salli fasirin ka salli e ma salli ni fasirin jamana yake salli e sallera o de kama na kera junubu min ni kataw min ye munun be kalo ko la ni fama munu nya mara junubu na kataw be wulu de ka mais o ko ni be ye population de dorobe jama de kono alaka hakkiman dama donc mo kan nim ko sugo famu donc nonu nya jama ko de mo kelen ko te har burusula munun ba ke ko fo ne nya kaye nonu ye kan gele yewde ni dictateria dinala ani jamana kono sariyate ni ne nunu na nyogona ke saudi ay bori kala mo yulla se fama ita sem flaw ko be ki damana mo ye ka bo jamala ko fo ne yerenya e ye jonye ni eko e yerenya ni ne fana ko nete daye fana la fo ne yerenya do sallibe ke jamana kono dongo de teke salle fo kata sanyele mo alaka hakkiman dama kanuna nyogona famu dama bon ko comme tarawihi ko ibasoro
ni sungalo be sabati kalo no ba nyina be sabati ba soro 9h 21h 22h bo iba soro jama charla aye safo sali jama sarla bo ni kibariya nana tarawih ko abe nyogon wele kana misiri de la ube beki ta salli ka sokono bo tarawih min fule ninye sunna de do ni kibariya bena wakati min na ya soro mugo charla 22h na nyogonaw ni kibariya sera e madro ebe se ka min salli nafila la e ka ki ka sokono nafila ko de ninye ebe se ka min salli i ka sokono i ka nafila la i bo salli adugu se de jama be nyogon soro misiri la bon ko ŋaniya tali sun ŋaniyali kuma fula de b'a la dɔw ko don o don i ka sun ŋaniya de dɔw ko ayi n'i ye kalo kunfɔlɔ n'i y'a ŋaniya n bɛ kalo bɛɛ sun darurama sun in tigɛ i bolo ko o wasara ko juman sahalen don nin na tiɲɛ la dɔnnibaw ka kuma fula de b'a la dɔw ko n'i y'a ŋaniya kalo kunfɔlɔ dɔrɔn a b'i ŋaniya la ka sunkalo bɛɛ sun hari ni don o don ni ŋaniya ma ta ko ŋaniya kelen wasara fo n'a y'a sɔrɔ taama ye sun tigɛ i bolo ou bien bana ye sun tigɛ i bolo wala i bɛ ŋaniya kurakura mais hari o don Sheikh Salih Fawzan n y'a ka kasɛti dɔ telesarasi a y'a bɛɛ kɛ fatawa siyam a y'a bɛɛ kɛ sun fatawa de kan ale ko fo don o don i ka ŋaniya de fo don o don i ni ŋaniya ka so mais a ko ŋaniya tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi ni hadamaden ni e ye ewa sun tigɛ a bɛ e ka hakɛ la a bɛ ŋaniya la i y'i ka sogoro dila kaba i sira ni sun ye o de ye ŋaniya ye ɲɔgɔn ŋaniya in tɛ fɛn wɛrɛ ye o don o don i bɛ si ni sogori dun min ye dɛ i bɛ sogori labɛn min na dɛ n'a b'i kɔnɔ dɛ ko n bɛ sun dɛ o de ye ŋaniya ye